ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tiye me tinya wele la fala ka chide me tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chide me tinya wele la saraka jubu bomori tinya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبارين شريف لا تي في لا جبغو مالكونا مالكو كان فوليني ولي يماندو وي أوديتي أو من سوالينو شريف لا تي في لا وغاتي بلا جلينا بي أغا واجولي كني أمبي بوركينا فاسو جميعة أنصار ديني توندي منسيغيرو بينينو بوركينا فاسو وبلا جلين فرلا نيوانكا كواجولي kene belebele sigi ko ke hina lase amamso no de aja basita trawele ale miye amfani ankaramu asedi Sherif Usman Madan Haidara ale ka msoroba nyuma msoroba mi mirila ni walido nga hamina koyi msoroba mi mirila ni islame den bela jele meseka here soro chugami uka batuli sankumbe wajuli nyera bara bela jele kera disamuru kalo samba fla ani muganduru konala Burkina Faso wajuli keneka anga mabao chama kumbe ani anga karamu ba chama bara inu dona ni folika ni tanuni kanye anga mabao fe femi sorolola anga je anga nyama do fe alhamdulillah an sigila here la ala kan wuli here la bi wulada na an sigila an mamso ka kenele kan no e basta Traoré Haidara kana hine yini ke hadi an islam subela jenima amba fo anga sigini kono ala ka ya fama ala ka saya ka ma lafiya yi ala ka nyana ma hine ka nyerawi ala ka bada lal no yawi ka hini ala fe mo sein kenen sorani mu ma soro ala ka ambe makonyi ni amom su sanman barkai ala man dona lo horomana ka nga sababu ni manfo no e aseri Sherif Usman Madan Haidara ala ka shin kenen adama ale banyumano amom solo ala ka shin kenen adairema ala ka do ani juguche ka nga nyemo fu mama no amanga nyemo fu kadam ne international la ela surakata elaji Aruna Keita elaji Mande elaji Buba anga foli ba bela jeni kan faere fo elaji Sana Abdullah anga sababu nyuma Burkina kono ala ka no deme o ko fa amanyina me duo ka anga jamana yi no e Burkina Faso e ka fara Malika ani Niger kan ani je bela jeni ala ka je nyesuma ala ka yero nyesuma anga capitaine Ibrahim Traoré ala ka shin kene adama ala ka fangase Burkina ala ka basigi do ka hakli sigi do ka dunga fani ele ma horoya do ala ka benkelima o ko fe manyina nga karamo ko elaji Adam Dramé anaka chedum elaji Ibrahim Mumuntira elaji Ustaz Umar Seku Damile onuka chedum bela jeni nga foli bo be ala ko ne sabati ko kalonu jidi ka foli belebele segi ankara mo koro no e Kasim Traoré amna sikale mi la mesunna ala ka ne sabati ala ka ne usiritige ora ambi foli di bela jeni ma furuba nyama bi ismi al-a'imma wa bi ismi lifa wa bi ismi jami'iyyati al-islamiyya ambi kene mogo be fo ka be do karambanto yala kere nyama ni ji bona kuna fari be ba soro ambi joyoro ina anjolembe alimami bele joyorora Belleville kono ya ani anyere ka alimami tona ambi o ka joyorora ka kuma ni o ka nendenye amma nyina ala ta'ala fe sigi min kera ka ke here sigi ala mo kera ami president fo anaka komo bela jele
ka an karamɔgɔw fo an'an kalandenɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ka foli ta sabu min ni an b'a kɛnɛ kan n'o de ye an ka hɛrɛ an ka n'an ka diɲɛ yɛrɛ ɲɛ an'an ka lahara ɲɛ sabu bɔra cɛba min na a bɔra cɛba min na o cɛba in fana Ala y'a ka ɲɛnamaya in fana ka ɲɛ bɔ musoba min na an bɛ ale ka taasibila kɛnɛ kan julakanmɛlaw ko ni fɛn ka kooro n'o k'i kawakoya ni fɛn kooro nɔ n'a k'i kawakoya fɛn min ka fɛn kooro o y'a bon fɛn kooro nɔ ye ora an bɛ foli kɛrɛkɛrɛya bɛɛ ye ka dugawu caman kɛ an mɔmuso ye ani taaba bɛɛ lajɛlen ya Rabbi Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na kuranɛ bɛ min fɔ an ye kuranɛ ko walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin Ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ ko walladhina jahadu fina maa minnu birikɔtɔra Alahu Taala ne Ala kɔsɔ maa minnu jijara ne Ala kɔsɔ maa minnu ye silamɛya kɛlɛ kɛ ne Ala kɔsɔ maa minnu ye furu labato kɛ ne Ala kɔsɔ maa minnu ye sigiɲɔgɔnya ɲuman kɛ ne Ala kɔsɔ lanahdiyannahum subulana Ala ko ne Alahu Taala bɛna silamɛw muminuw kanda k'o bila ne Ala ka sira kan furu ɲumankɛlaw ne Ala bɛna o dusu suma ni den barakaman ka sɔrɔ ye sigiɲɔgɔn ɲuman kɛlaw ne bɛna o dusu suma ni hɛrɛ fɛn ka sɔrɔ ye wa inna Allaha la ma'al muhsinin Ala kalina de ko lanahdiyannahum mina kanda k'o ra bɛrɛ subulana ne Ala ka sira ra mais ne Ala faralen bɛ jɔn kan la ma'al muhsinin maa minnu kɛra ɲumanya kɛlaw ye o ɲumanya kɛla an b'o dɔ ka kɛnɛ kan Ala ko an ma ko alhusna lilladhina ahsanu wa ziyada Ala ko arjana ye jɔn ta ye maa minnu Ala faralen bɔ kan n'o ye ɲɛnikɛlaw ye Ala ko olu ta de ye arjana ye ani Ala ye fana Ala b'a di olu de ma ora imamu tɔgɔra an bɛ foli di bɛɛ ma ansaru cɛw foli bɛ d'aw ma ka se an karamɔgɔ yɛrɛ ma a Seyid a Sheikh Serif Usman Madan Aidara Ala ka an nafa ni a ka jija barika ye bisunna bi Ala fo lo ye bi Ala barikala lo ye ka bɛn an mamuso n'o ye an karamɔgɔ ba ye Basta ka bɛn n'a ka fatuli anniversaire ora an b'Ala fo k'Ala barikala k'Ala waleɲuman lɔn ka foli sama an karamɔgɔ yɛrɛ ma Seyid Serif Usman Madan Aidara ka foli sama ma ni wagati na a bɛ Dakar ni Ala ka jɛn ye ka deli Ala fɛ Ala ka kisi ka tanga Ala ka ɲuman segin faso la hɛrɛ la ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo an b'an karamɔgɔw fo k'an ka présidente fo vice présidente bɔra ka kuma a nɔ na an b'a fo ka waleɲuman lɔn ka barikada k'an ka imamu fo imamu min kumana imamu bɛɛ tɔgɔra an b'a fo ka waleɲuman lɔn ko kumaw ɲɛna a ye sɔli min kɛ Ala k'a minɛ Ala ka barika don an bɛɛ lajɛlen na an bɛ an ka karamɔgɔw fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'an ka président d'honneur fo ka deli Ala fɛ sijan ani kɛnɛ ani lafiya Ala k'o di bɛɛ lajɛlen ma an ka musokɔrɔba n'o ye Basta ye an b'a deli Ala fɛ Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma Ala ka layɔrɔ suma Basta tun kɛra mɔgɔ ye a lɔra silamɛw jigi kɔrɔ a lɔra balimaya jigi kɔrɔ a lɔra dugu jigi kɔrɔ a lɔra jamana jigi kɔrɔ musokɔrɔba nin a tun ka ɲi fo ka se a dan na n'i taara se a ma a bɛ kɛ komi a ma mɔgɔ wɛrɛ ye ni e tɛ i b'a fɔ ko a tun sigilen bɛ k'e le kɔnɔ a mana mɔgɔ o mɔgɔ ye fana a b'a bolola hɛrɛ ta k'a ɲɛsin o tigi ma i mana na tuma o tuma a ka so dumuni fɛn o fɛn b'a fɛ a b'a ta k'a d'i ma musokɔrɔba an b'a deli Ala fɛ Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma Ala k'a layɔrɔ suma nin kɛnɛ min sigini filɛ nin sigini don jamana 40 bɛɛ kɔnɔ dɔw y'a kɛ kunu dɔw y'a kɛ bi dɔw yɛrɛ u ta reporté u bɛna kɛ kuranɛkalan fana kɛra ka taa kunu ka na bi sɔgɔmada in na a tɔgɔra an b'a deli Ala fɛ duwawu minnu kan na Ala k'a minɛ a ma Ala k'a minɛ an ka jamanaw ma Ala ka bɛn sabati an ka jamanaw kɔnɔ an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo Burkina Mali Niger an b'u fo ka deli Ala fɛ Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ degun bɛ jamana ninnu kɔnɔ Ala k'a wuli an bɛ duwawu kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen
ka deli ala fɛ degun bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka wuli. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadil ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli kɛ Bastan Tarawele ni dɔw ko aba musokɔrɔba in a ye ɲumanya wale minnu kɛ an karamɔgɔ y'i da don dɔw la k'olu walawala an ye fɛn min sɔrɔ a ka nin kumakan cɛɲi ninnu na an ka jɛ an ka olu seereya ɲɔgɔn fɛ. An kɛni kɔ ka tanga ɲini ala fɛ ala min ka tanga ye n'ala ye tanga i tangana bi ala deli aw ye ani yɛrɛ ye an dusukun yarabi ala ka don ani setanɛ cɛ an y'an ka kuma daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye ala min ye ko daminɛ n'a ye jɛ yɛrɛ a bɛɛ daminɛ na ala min fɛ yen ale de b'a bɛɛ laban n'a bɛɛ bi laban ale de fɛ yen diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi don lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛn tigi don ka ala deli a ka nɛɛma caman na n'a ka kisi ala ka jidi danfɛnw kuntigi kan ani kiraw kuntigi kan an yɛrɛ kuntigi an ka kira an ka nabi ɲuman an ka sababu ka se ala ma ani an sɔrɔna donba alikiyama jɔ don n'o ye an ka kiraba ye Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam ka nɛɛma ni kisi caman ɲini ala fɛ ala ka jidi a somɔgɔ sanumaw kan a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura la ni ɲumanya ye ka daminɛ kira tile la fo kana se ne ni aw ma fo ka taa se don min na an bɛ jɔ ala ɲɛfɛ ala ka kɛ kira kama a somɔgɔ sanumaw kama a ka sahaba kɔnɔnankɛw kama an yɛrɛ bɛ sigiyɔrɔ minnu na an kana wuli ka bɔ yarabi an ka hamiw ala ma bila la ayiwa an bɛ fara ɲɔgɔn kan sa k'an to yan ka folikan ani dugawudon barikadali waleɲumandɔn bonyamasegi k'o di cɛkɔrɔba ŋaniya ɲuman ma Salilu Itratul Hashimi Bahauddin Shihabuddin Nibrasu Zaman Sa'adul Awan الرحالة الجوال في البقاء والأمصار المرشد الداعي إلى الكتاب والسنة سعد زي وحلاء للمشاكل لوضوح الإسلام صراحة السيد الشريف عثمان مدان حيدر الله كان نفنا بركاي كرامو الله كا كيشي aka dembaya ala ku kishi akan bawo ala ku kishi are bonya kama ala kan la nyinu dafa sallallahu muhammad wa sallim aslame nan boroy ambi kene minga ambi zikra kene de kan ambi zikra kene de kan zikra de koroy wal mamba fo iyaw kana miri ka tashi blake an mɔmuso ye n'o ye Sherifu Usman Madani Haidara ka sopaseman ye an karamɔgɔ ka sopaseman n'o y'a ka fondation ye an bi o ka fatuli san kunbɛn de kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ musokɔrɔba in kama ala ka bɔda tɛ an ma ni kɛnɛ in bi sigi san o san layi surakata y'o de fɔ jamiyatu ansardin islami fɛ jamana bɛɛ la a kuma in ka kɛ kunu ensemble degun kama ɲɛmɔgɔw ye a bila bi kan o la an bɛ dugawu kɛ nin ye jagoya de ye san o san ka nin kɛnɛ in sigi mɔgɔw b'a a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ fatu an ye o ye an bɛ kɛnɛ sigi u tɔgɔ la n'i ye kuranɛ ta k'a lajɛ suratu yusufu b'a f'i ye a ko watawalla anhum wa qala ya asafa ala yusufa wa biyadati aynahu min al-huzni fa huwa qazimun قال تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حردا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وعالم من الله ما لا تعلمون
tuma min na ni Yusufu balima ninnu e fɔlɔla ka Yusufu janfa Yusufu balimakɛ min bɛ yen tuma min na n'u taara ɲɔsan yɔrɔ la ni Yusufu ye fɛn dɔ don o ka sannikɛ minɛ kɔnɔ n'o y'o fana minɛ ka to yen ka fara Yusufu kan o nana ka n'o lakale Yakuba ye ko se in ta kɔni fɔlɔ ta in kun tɛ tiɲɛ nka ko se in ta k'u to tiɲɛ don dɛ an y'a janfa fɔlɔ la mais se in ta an ma janfa kɛ dɛ nin kɛra de kuranɛ b'a f'i ye ko Yakuba bɔra u gɛrɛfɛ ko a ko ale ka dusukasi Yusufu kan ko Yakuba kasira fɔ ka a ɲɛ fin gɛya tafsiri dɔ ko wabiyata a n'aw de kɔrɔ ye ko a ɲɛ fara jira nimisa ni dusukasi fɛ kuranɛ b'a lakale ko y'a sɔrɔ Yakuba wa huwa kazimun a kɛn bɛ k'a ka dusukasi mara a kana dɔn tellement u nana kibaru min fɔ a ye den ninnu ko Yakuba ma o ko an kalena Ala la e kɔni ma wuli fiyewu i bɛ nin Yusufu ko in miiri kɛ n'Ala ma far'i kan i bɛ kɛ komi sogo jalamani walima i ni yɛrɛ bɛna to a la Yakuba ko a denw ma a ko ne ka nimisa ni n ka dusukasi ne m'a fɔ aw ye ne y'a jira Ala de la wa n bɛ fɛn dɔn ka bɔ Ala yɔrɔ a ti min dɔn n bɛ fɛ ka mun fɔ Yakuba ye nin kasi min kɛ Yusufu ko la ka san joli joli dɔw ko san 14 dɔw ko a ka ca o ye a bɛ ka kasi Yusufu ye n'a fɔra jamiyatu ansardin islami an bɛ kira somɔgɔw ka fatuli dɔw ɲɛnamaya kiraw dɔw y'u ka dusukasi kɛ ka kɔn anw ye Yakuba ye kasi min kɛ anw yɛrɛ tɛ se k'o kɛ donc nin kɛnɛ in n'a bɛ fɛn yira a bɛ waliɲumandɔn kɛnɛ de yira sabula kuranɛ ye ɲininkali dɔ kɛ ko hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan ko yala ɲuman sara ye mun ye ni ɲuman tɛ ɲuman sara ye mun ye ni ɲuman tɛ n'a ye nin kuranɛ aya in filɛ suratul rahman aya 60 ɲuman sara ye ɲuman ye ko an bɛ fɛ ale Ala ka ɲuman sara ni mun ye ni ɲuman tɛ n'a ye nin aya in lajɛ an b'a sɔrɔ kuranɛ walima silamɛya sariya bi silamɛw wele ka na ɲumanw sarali ma o kɔrɔ ye a b'a ɲini an fɛ ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ an ye an ka mɔgɔw ka ɲuman sara an ka mɔgɔw ka ɲuman sara kuranɛ b'o ɲini mɔgɔw b'a fɔ ko ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ ka dugawu k'a ye kira m'o fɔ dɛ kuranɛ y'a ɲini de ni maa o maa ye ɲuman ye diɲɛ kɔnɔ i cɛsiri i k'a sara a ye kuranɛ y'o de ɲini mais kira nana alayhi salatu wasalam a b'a fɔ a ka hadisa dɔw la ko man sɔna ilaykum ma'rufan fa kafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafahtumu ko ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ aw ye Ala kira yɛrɛ ka kuma na dɛ ko a ye ɲumanw sara a ye ɲuman sara dɔw kɔni tɛ ɲuman dɔn wulibali don mɔgɔ dɔ bɛ yen hali n'i ye li kɛ i tigɛ kɔnɔ k'a jɔ a tigi da kɔrɔ n'a ye li nɛmu ka ban a b'i bolo tunu dɔ tɛ ɲuman dɔn sa laada ye tiɲɛni de ye sa laada ye tiɲɛni de ye dugukolo dɔw bɛ yen n'i ye danni k'a la a tɛ falen i bɛ se ka fili ɲumankɛyɔrɔ la n'o tɛ ɲuman kɔni sarali silamɛya sariya y'a ɲini kira ko an ka mɔgɔw ka ɲuman sara
konga ni antise ka nyuma min saradi nyuma do tise ka sara e fanda do e wele ka milongelen di ma yere deme e bse ko sara we jom se ki basara jom se ki fasara nyuma do tise ka sara do islamia ko de nyuma minun tise ka sara ko ma tise ka sara ko anga dugo ke nyuma ntiki mangalai donc nan ya laje amomso no ya aja basta Traoré asara be jone bolo basta sarata bolo doro amini kenen nunu sigi aye ka dugo nyini ala fe na kama so roba sarati mo shibolo ni an se ko ficinde ami min ke ka woli mando ani laydu dafa kama ay aja basta Traoré Qur'ana ya dobe ala ba fo Qur'ane kono aku wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusbitu bihi fu'adaka وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين ala ko kirama akun to ka kira temelew itoko ka masalaw buye itoka buye kira temelew mbo ka ko lakale yi ako fembe kira temele nunu ka nyanamaya kono na lakale na Muhammadu e abi dusukun sabati ko wa wajilu ba kono hakli jigi ba kono mu'minu aja basta Traoré akanyana maya lakaleni fen chama de ba kono minum bi an dusukun sabati akanyana maya lakaleni kani kene yitigi ka bassa kanyana maya yoro do lakale ala yi min fo kira ma ko kira temelo ka ko lakaleni ka bi kira dusukun sabati basta ka nyanamaya lakaleni o bi an fana dusukun sabati wajili do am tashiri miri do aja basta Traoré netina kuma jenye nebina aka akhlaku de ta jogo mina basta jogo de ta ala yi kira mamutini o de Qur'ane kono wa innaka la ala khuluqin azim ako modi ngale na bi jogo kaminga bo mo jogo la kaleni o de kabu ambo la kale mu kama anga se kan yere la de nay no de foya sokoma kana waso mashira ni ka mɔgɔ ɲuman ye kira ye baga utara janeme na ka mɔgɔ ye mɔgɔ ɲuman yeli ka sɔrɔ ita ka siraka o ti foyi ɲɛ ye amana basa jogo lakale aminenu hal na masega amba do antsega kai kuma dona ko ta ki fa yalla yiri minga ki kan isigi yiri njura ni teme bawo yi o binyon so do bawo ki jigira le do bawo ki bina yele de hal na maseka beta amina kelengele min ta ya rabbi ala kan na fadu aja basa Traoré hiya man banatil maqarima ba'da suqutiha bi wuladati as-sayyid Sharif Usman Madana Haidara basa Traoré de nana jogo bene kofe ka sawya ke Sharif Usman Madana Haidara bangini jogo kum bena kira ucira Qur'ane ya nyini ko kira ucira de illa rahmatan lil alamin kaka hina ibema kira yere nyini ngana ci kuna akwale cira li utammima makarim al akhlaq kana jogo baw dafa
bon ni aya ye ni hadisa in filɛ i b'a ye komi fɛn kelen tɛ parce que kuranɛ ko n y'a kɛ hinɛ ye kira yɛrɛ ko ne cira ka na jogow dafa jogobaw dafa o kɔrɔ ye mun ye hinɛ tɛ se ka sɔrɔ fɔ ni jogo sabatira hinɛ tɛ sɔrɔ fɔ ni jogo sabatira o min kun bɛnna ni kiraw cira o min kama basta de nana wuli ka jɔ ka sabuya kɛ an fa an'an karamɔgɔ bangeni wa hayatuha nafa'ati dunya wa huwa ma la yunazi'u fihi aqilun aja basta Traoré ka ɲɛnamaya a ye diɲɛ nafa hakili si tɛ se k'o sɔsɔ maa si tɛ diɲɛ na ko hakili b'i fɛ k'i b'i kodɔn k'i tɛ se k'a sɔsɔ ko aja basta Traoré k'a ka ɲɛnamaya ma mɔgɔw nafa kodɔnna si tɛ se k'a sɔsɔ man sorati bi sababi wujudi misli sayyid fa huwa tajun nisa muso min sera ka idara ɲɔgɔnna bange o ye musow ka ɲɛmɔgɔ ye dɛ ala ka nafa n'a ye aja basa Traoré a ka ɲɛnamaya ye mɔgɔw nafa a ti se n'ala ti karamɔgɔ di basita ma parce que kuranɛ y'o de fɔ ko am hasiba allazina ijtarahu sayyi'ati an naj'alahum kallazina amanu wa amilu solihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun ala ko kuma na mɔgɔ dɔw b'a miiri mɔgɔ minnu ye walejuguw kɛ jɛnɛyakɛlaw ni walejugukɛlaw ala k'u b'a miiri ko mɔgɔ minnu limaniyara ka baara ɲuman kɛ n k'o kɛɲɛ wa o kumana mɔgɔw b'a fɛ de ne ala ka ɲumankɛla ni jugumankɛla kɛɲɛ wa n k'o kɛɲɛ nin ɲɛnamaya in na yan ani saya kɔfɛ ko o b'o de miiri wa ala k'o ye kiiri jugu tigɛ dɛ ɲumankɛla ani jugumankɛla tɛ se ka kɛɲɛ hali n'i kɛra kafiri n'i ye ɲuman kɛ hali n'i tɛ alijinɛ sɔrɔ ala b'a sara i ye aja basa ala ye nin bonya ninnu k'a ye sabu a kɛra ɲumankɛla de ye ala kɛra ka hadisa dɔ bɛ yen ko an Sulaiman bun Amir annahu qala ya rasulallah inna abi kana yasillu rahim wa yafi bizimmati wa yukrimu dayf qala mata qabla al-islam qala na'am qala lan yanfa'ahu zalika ولكنها تكون في عقبه فلن تخزوا أبدا ولن تزلوا أبدا ولن تفتكروا أبدا تفسير الدور منشور فله سورة الزلزلة تفسير بمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره التفسير في الأبين ديما جاءنا كنا على كرا نينغا صلى الله عليه وسلم أكو على كرا أكو نفا كم بسنجي تو نفا بالله يدو كولوشي نفا كم بدونام بوي أيا فاك أفا فوك أفو أيا كودو كابيتا كرا كو ساوا كو عليا بشر كو واتشو رباي مبين جانا kira ko i fa jogo minnu fu i fa la a bɛ dilan bonya a bɛ nin kɛ i fa sara ka sɔrɔ a ma kɛ silamɛ ye wa a k'ale fa sara ka sɔrɔ silamɛ tɛ kira ko ko i ye min fɔ a la a t'a nafa lahara kuranɛ y'o fɔ wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an manshura ni sara kafiriya kɔni nka i ye ɲuman min kɛ o t'i nafa lahara kira ko a t'a nafa a y'a ko dɔn k'a bɛ taa kira ko ka cɛkɔrɔba wele
a nana kira ko a ma a ko ye min fɔ i fa kan a ti nafa sɔrɔ a la lahara parce que a sara ka sɔrɔ silamɛ tɛ ko nga takunu fi aqbihi ala b'a sara a kɔ ye malgré que a sara kafiriya la mais a ye ɲuman minnu kɛ mɔgɔw ye ko ala b'a sara kɔ ye ala b'a sara kɔ ye a ko cɛkɔrɔba ma a ko ala t'aw malo aw ti dɔgɔya k'a tigɛ ja mɔgɔ ye fantanya jagoyalen ka taa mɔgɔw deli ko ala ti sɔn o ma kira ye nin de kɛ k'a jaabi o sabatira o kuranɛ m'a fɔ ko wa kana abuhuma o yɛrɛ n'i ye fatul qadiriw filɛ dɔw yɛrɛ ko a dɔw ko a fa 7 tafsiri dɔw yɛrɛ ko a fa 10 de don mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛna ko ala b'a sara i kɔ ye aja basa tarawore n'an ye Sherifu Usmani Madani Hayidara filɛ an bɛ musokɔrɔba in dɔn o la n tun y'a fɔ a ye n b'a jogow fɔ aw ye aja basa tarawore a jogo fɔlɔfɔlɔ al imanu wa taqwa aja basa tarawore limaniya ni ala ɲɛsiranya ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la limaniya ni ala ɲɛsiranya e bɛna ne ɲinɛ sisan ko limaniya ye mun ye ala ɲɛsiranya ye mun ye imanu ye dusukuna ko de ye taqwa o ye i bɛ min kɛ ka yira mɔgɔw la kɛnɛ kan i ye jɛnɛya to yen ka a fila dusukun ta ni waleya a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ basara hali n'a danna nin ma hali n'i ma foyi fɔ o kɔfɛ ala ɲɛsiranya ye ani limaniya a ye ɲɔgɔn sɔrɔ basara o kama o fila kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la o kama ala ye Sherifu Usmani Madani Hayidara d'a ma an b'a fɔ a muso ye k'u ka sira ala ɲɛ ko in wulibali ye nin de ye koyi n y'o de fɔ Basta ka ko lakalen kun foyi t'a la an yɛrɛ taw ka se k'a ta don dɔ la an yɛrɛ ka se ka kɔ ɲuman sɔrɔ n'o tɛ dutigi min ni hakili b'i fɛ bi n'i y'i ka du filɛ ni miirila i bɛ sa ka kɔn i sa don ɲɛ dɛ ko ka sira ala ɲɛ kuranɛ y'o de fɔ a ko wali yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afa qafu alayhim falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida ko mɔgɔw ka sira ko ni aw de tun bɛna sa ka denw to i kɔfɛ den minnu ma kɔrɔbaya parce que a y'a in faamu gɛlɛya ye mun ye fɔlɔ jahiliya la ni mɔgɔ bɛ sa mɔgɔ ni bana sera yɔrɔ dɔrɔn u b'a ka mɔgɔw wele a kɔrɔw n'a dɔgɔnin fa fitinin u bɛɛ bɛ na kɔnɔna juguya kama u bɛ banabagatɔ su u b'a fɔ a ye i dɔgɔkɛ dɔ bɛ yan fɛ $1,000,000 layidu ta o ye c'est à dire u bɛ banabagatɔ su k'a nɛgɛn yan'a ka sa b'a ka tiɲɛ bɛɛ tila pour denw ka ɲaani a kɔfɛ o laɲini tun ye nin de ye kuranɛ nan'o de fɔ ala ko mɔgɔw ka sira aw minnu bɛ ka banabagatɔ su a k'a ka fɛnw bɛɛ tila a denw ka tɔɔrɔ a kɔfɛ ni aw de tun bɛna sa ka denw to aw kɔfɛ den minnu ka dɔgɔ ko yala aw tun bɛ sɔn ka nin kɛ wa o tuma na ala ko ni minnu bɛ fɛ u kɔ ka ɲɛ u ka sira ala ɲɛ o tigi ka sira ala ɲɛ wa a ka kuma fɔ kuma min tilelen aja basa tarawele a siranna ala ɲɛ o de la ala y'a kɔ ɲɛ wa a ka kuma fɔ kuma min fana tilelen don qawlan sadida mɔgɔ lebula bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ da bi mɔgɔw lebu la ka mɔgɔw lebu ka yaala n'i b'a dɔn a sɛbɛn ka bila i kun wallahi n'a sara i ɲɛ ala t'a si kɔ dilan
maa o maa ka baara ye mɔgɔ lebulu ye ala t'a si kɔ dilan kuranɛ a ye suratu nuru kalan ko inna allazina yuriduna an tashiya al-fahisha fi allazina amanu kuranɛ y'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ lebu ka bange muminunw na ala ko ɲangata b'u ye diɲɛ na yan ni lahara mɔgɔ lebula bɛ n'i b'a tigi dɔn parce que i ŋaniya ye mɔgɔ lebule min ye ala t'a si kɔ dilan wa maa o maa da bɛ mɔgɔ lebu la i ti surunya ala yɛrɛ la wallahi i bi sa i ti gɛrɛ ala kɔrɔ kira ka hadisaw bɛ yan ko min husnil islam mar'i tarkuhu ma la yani ko n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko i ka diinɛ dafara e ka silamɛya ɲɛna i donna diinɛ min na i ka diinɛ ɲɛna ko i b'o dɔn n'i sera k'i dabɔ mɔgɔw ka ko la ni ala kira ka kuma de ni mɔgɔ min fɛ k'a dɔn ko i ka silamɛya ɲɛna walima a dafara k'i b'o dɔn n'i dabɔra wali kungo la ni ala kira ka hadisa de donc ala ɲɛsiranya ani limaniya bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ musokɔrɔba la donc n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la dɔrɔn ala b'i kɔ ɲɛ kuranɛ y'o de fɔ ko ni minnu b'i fɛ a kɔ ka ɲɛ ni ye assurance de ye dɛ mobili assurance bɛ nin ye adamadenya assurance de ye mɔgɔ o mɔgɔ b'i fɛ i kɔ ka ɲɛ cɛ la muso la ala ko siran ala ɲɛ kuma sababa man fɔ mɔgɔw ye basa jogo filanan a sɔburu wal hilm muɲu ni sabali o ye ɲɔgɔn sɔrɔ musokɔrɔba in na o ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la fo wujudi hazaini fiha makanaha min wiladati wa injabi waladin lam tanjabuhu amsaluha muɲu ni sabali sɔrɔlen musokɔrɔba la n'o ye Aja Basa Tarawele o de la a ye den dɔ wolo a ɲɔgɔnnaw ma se ka den min wolo jɔn de bɛ se ka Hayidara ɲɔgɔnna bange don dɔ dɔ nana ne kama ko ne ka wajuliw la ne ye o ye ko ne b'a fɔ musow y'a kɛ ten ale t'a ɲɛdɔn ɲɛnamaya ye kilasi de ye kuma wɛrɛ de bɛ diɲɛ muso ko kuma kɔ kɛlɛ b'o la mun ye bila fɔni changer a bɔrɔ don kɛ ni mɔgɔ ninnu kama tɛ bɔrɔ den kelen n'i y'a doublé k'a kala i bɛ fatu n'a ye n'i b'i kun kɔfɛ ka samaraw don a ɲɛ yɛrɛ b'i kɔnɔ bi fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ale dimina de a man faamu mɔgɔ caman nin ko ninnu na mɔgɔw t'a faamu an filɛ fɛn o fɛn na bilahi la alil azim ni musow ma ɲɛ zéro don zéro furu dɛ ne y'o fɔ don muso cɛ ɲumani hali n'i muso cɛ ka ɲi n'a jogo ma ɲi o ye phobie de ye wari ni phobie b'i bolo a bɛ se ka dun de yan muso cɛ ɲumani jugu bilahi phobie don hasbunallahu mais ni fɔli ka fisa an bɛɛ ma dɛ wallahi ala ka maaba bɛɛ jɔrɔla kɔra yanni Zakariyaw ka fatu kuranɛ y'a lakale a ye kɔ de jɔrɔ k'ala ka kɔ d'ale ma kɔ bɛ jɔnni fɛ ni ye koba de ye parce que mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn k'i ka ɲi a bɛ dɔn i kɔ de la an bɛna taa ka minnu to yen an bɛ dɔn an bɛɛ bɛ min bi yan n bɛ ten i kɔra a bɛna dɔn i bɔnnaw de la mɔgɔw bɛ n'i dɔn i n'i muso ka secret n'aw ka gundo a bɛna ye den na yarabi ala k'an sutura Aja Basa Tarawele muɲu ni sabali de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale la o kama ala sera ka Seku Umaru Hayidara d'a ma kuranɛ y'o sabati ko waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun ala inde ka Bani Israilakaw ta ala ko Bani Israilaka ninnu ko nye diinɛ ɲɛmɔgɔ bɔ u la ni mɔgɔw b'u la minnu bi mɔgɔw bilasira ka ala ka sira juru la parce que ka mɔgɔ min kɛra diinɛ lasela ye walima ala ka diinɛ lasela bɔ i la o ye bonya de ye i ka kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye i bi mɔgɔw bila ala ka sira kan
n'i ma kɛ karamɔgɔ bandi o ye bonya de ye ala ko n y'a bɔ bani Israɛlaka ninnu na a y'a sababu fɔ ko tuma min na n'u sabalila wa ja'alna minhum a'imma yahduna bi amrina lamma sabaru ni muɲu ni sabali ye ɲɔgɔn sɔrɔ muso la ala bɛ denba d'i ma a b'a d'i ma o de la ne bɛ to k'a fɔ muso dusuba hali i ka taa aw ka so a y'a kɛ ala kama wajibi ko tɛ dɛ mɔgɔ dusuba bɛ se ka mun laban diɲɛ kɔnɔ a y'a fɔ ne ye hali parantiya a t'a ɲɛ ni k'i kuma fɔ an disi ka bon a bɛɛ de sara tan an ɲɛ bɛ baarakɛyɔrɔ dɔ gardien na yen a dusu don n'o tɛ don dɔ la yɔrɔ in directeur don dusu de bɛ cɛw bali ka se i seyɔrɔ la dusu se n'ale ka kuma ye a ko ni dusu kun tɛ ko diɲɛ maa ni bɛɛ bɛ kɛ maaba ye musokɔrɔba in nin sɔrɔla la ala y'o de sabati Aja Basa Traoré a jogo sabanan al-ikhlas wal bisata musokɔrɔba in tun ye mɔgɔ kɔnɔna gɛlɛn de ye o kama ala ye dara d'a ma o dalu ye ala ko kuranɛ kɔnɔ a kɔnɔ kun gɛlɛn don o de la ala ye den d'a ma den min ye bɛɛ kɛɲɛ wallahi ala ye den d'a ma den min ye bɛɛ kɛɲɛ e dara ye cɛw kɛɲɛ dɛ a ye mɔgɔw kɛɲɛ de a ka kɔnɔnagɛya musokɔrɔba ka kɔnɔnagɛya kuranɛ ko in ya'lamillahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayra ko ni ne ala y'a dɔn ko hɛrɛ bɛ maa min kɔnɔ ni hɛrɛ t'o ye ala ye Basa ŋaniya dɔn o kama a ye dara d'a ma n bɛ masalan dɔ f'i ye n bɛ sɔrɔ ka taa ni Basa jogo ye musokɔrɔba dɔ tun bɛ yen ale ka so bi u ka dugu bɔda de la comme burusi kɔnɔ yɔrɔ do a ka so bi dugu bɔda la musokɔrɔba in mɔgɔ ŋaniya ɲuman don ale bi fɔlɔfɔlɔ a bi ŋɔmi dɔ bɛ yen ten a ka bon ne b'a dɔn ni furufuru de ye ale b'o de yira k'a fa tasa kɔnɔ comme a ka dugu bi dugu bɔda la taamaden minnu bi don ani mɔgɔ minnu bi bɔ bɛɛ b'i fara delikɛla dɔ de bɔra a kalama ko ŋɔmi fu bi yɔrɔ in na quoi ale ye delili dabila a bɛ t'i da yiri suma dɔ kɔrɔ ni musokɔrɔba nana ŋɔmi bila dɔrɔn ka ji bila a bɛ to k'a fɔ man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alayha a bɛ to k'o aya fɔ ka na musokɔrɔba ka ŋɔmi bɛɛ ɲimi n'ale nana ale b'a bɛɛ de ɲimi musokɔrɔba dimina don dɔ n'i ye ɲuman kɛ aya i bɛ aya in kɔrɔ dɔn ko n'i ye ɲuman kɛ man amila salihan fali nafsi n'i ye ɲuman kɛ fali nafsi de kɔrɔ ye i b'a k'i yɛrɛ ye ɲuman in bɛ taa munumunu ka sɔgɔ ka na i ka so i janto nin na dɛ wa man asaa n'i k'i bɛ juguman kɛ mɔgɔ dɔ la kuranɛ aya ye min kɔ fɔ ko fa alayha a ti bɔ yɛrɛ a bɛ suri i kan ye juguman ti bɔ n'i juguman laɲini a ti bɔ ɲuman de bɛ taa yaala ka na a ye ŋɔmiji jiran ka pɔsɔni k'a la man amila salihan fali nafsi wa man asaa n'i ye ɲuman kɛ i b'a k'i yɛrɛ ye ni juguman kɛ o bɛ kɛ i kan an b'a filɛ bi ta in bɛ kɛ min kan musokɔrɔba ye ŋɔmiji pɔsɔni an karamɔgɔ a taara bila delikɛla in mana fo tile bɛ ɲini ka ban delikɛla mana a taara o ta ko o ŋɔmi su don ka ŋɔmi ɲuman yira hali a m'a bolo bɔ tasa la cɛ ye dɔnkilida daminɛ mana amila salihan fali nafsi mo ne bɛ ɲini ka musokɔrɔba faga a nana ŋɔmi ta ja cɛ nana ŋɔmi ta k'a bɛ taa kungo yaala kɛ
a taara kamalenin 2 binnen sɔrɔ ja musokɔrɔba denkɛ kun taara tunga na o segitɔ la bandiw y'u bololafɛnw minɛ fo kɔngɔ y'u dɛsɛ u mɔgɔ 2 kelen sara delikɛla taara sɔrɔ musokɔrɔba den de ma sa a ye musokɔrɔba ka ŋɔmi kɛ ka den sauver o wulila ka na a nana musokɔrɔba ka da kɔgɔ a y'a lakale a ba ye a ko anw ni minnu taara tunga na bɛɛ sara ala sɔnna a ka dugu delikɛla dɔ de nana ŋɔmi di ne ma ne y'o de ɲimi ka fanga sɔrɔ n filɛ nin i kɔrɔ yan n'i ye ɲuman kɛ i b'a k'i yɛrɛ ye non mɔgɔ o mɔgɔ bɛ juguman kɛ diɲɛ kɔnɔ kodɔn dɔ de bɛ limaniya tɛ dɛ kodɔn dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i tɛ sɔn a ma Seydina Ali ka kuma tɛ yan ko man salla sayful baghi qutila bihi tɔɲɔni bamuru n'i y'a bɔ a foroko kɔnɔ i bɛ faga n'a ye ne ye nin fɔ a ye ka tɛmɛ dɔ de ale fana cɛ dɔ de don ale ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma foyi kalan ale bɛ se plan jugu ka nkalon da i la quoi a fɔ n'a y'a dilan ka da i la i bɛ sa n'a ye o mɔgɔw bɛ yen an b'a fɔ olu ma ko datayɛriw fantayɛri bɛ yen datayɛriw bɛ yen walayi ala k'an kisi datayɛri a bɛ misiri ta k'a don i la propre hali n'i y'i kale kuranɛ na bɛɛ b'a fɔ e don donc cɛ dɔ de don ale n'a muso ye dala sɔsɔli kɛ cɛ dusu y'a kɛɲɛ a ye muso bugɔ o kɛra ni ala ka latigɛ ye muso fatura muso in fana somɔgɔw ka komandi cɛ yɛrɛ tɛ ka jɔrɔ lahara la dɛ muso somɔgɔw bɛ min k'a la a ye nin cɛ in tɔgɔ mɛn k'a bɛ se nkalon jugu la a taara a fɛ yen a y'a ka kungo fɔ a ye ko a ma ko bɔn ti baasi ye i b'i jɔ i ka bulonda la ni mɔgɔ dɔ tɛmɛtɔ i b'a nɛgɛ ko a ka don ka i ɲu doni dɔ la n'a donna i b'a kun ci n'i y'a faga a k'a kɛ to i b'a a ka fini bɔ a la k'i muso fana lankolon bɔ i bɛ lankolon 2 ta ka da ɲɔgɔn kan ka ci bila k'a fɔ i muso somɔgɔ ye k'i bɔra dugu kɔnɔ ka n'i muso n'a kamalen sɔrɔ k'i dusu y'i kɛɲɛ k'i y'u faga ko caman bɛ gundo la dɛ cɛ fana y'o de kɛ sisan min yɛrɛ ye plan di o fana n'a muso ka ɲɛnamaya kɔnɔ o ye dencɛ kelen de sɔrɔ o denkɛ in bɔra sɔgɔma tile fɛ a mana wula fɛ a mana su kolen a taara cɛ dɔ ɲininka ko i nana plan min ɲini n y'a fɔ i y'a kɛ wa ko n y'a kɛ a ko muso yɛrɛ somɔgɔw nana muso su ta a ko kamalen in kɔni su bɛ n bɛ ɲɛ ɲini o bɛ don cogo min na a ko i bɛ se ka fini bɔ kamalen ɲɛda la a y'a bɔra ka taa sɔrɔ min yɛrɛ ye plan di o denkɛ don ni tɔɲɔni bamuru sama i kun bɛ tigɛ n'a ye o tɛ diinɛ ko ye dɛ nin bɛ sara mɔgɔ la diɲɛ na yan k'a fɔ lahara ye Aja Basan Traoré mɔgɔ kɔnɔna gɛlɛn don n'ala y'a dɔn ko ɲuman b'i kɔnɔ ala bɛ ɲuman k'i ye o de la ala fana ye nin d'a ma n'o ye an fa n'an karamɔgɔ ye Seyidi Sherif Osmani Madani Haidara Aja Basan Traoré a jogo nanna a rahma wa rifq a bɛ makari a bɛ hinɛ kuranɛ y'o fɔ Basa ka hinɛ fa bi rahmatiha wajadati dunya rahmatan wa bi rifqa sara shirif la malja kulli nas li anna wahdaha kana tasati fasadul kull ijanto ne kuma ina Basa ale yɛrɛ bi hinɛ a tilala ka hinɛ wolo ale ka hinɛ de ye Sherif Madani Haidara ye wa o tilala ka kɛ hinɛ anw ma hali Haidara kanubagaw ni a ka tɔnden zɛbɛzɛbɛw olu kɛn bɛ hinɛ ye mɔgɔw ma Basa de ka hinɛ kama Sherifula kɛra jamata yɔrɔ ye bi aha Basa ka hinɛ kama parce que Basa de tun bɛ se k'a bɛɛ tiɲɛ ni Basa tun tiɲɛna min bɛɛ bi kɛra a si tun tɛ kɛ ale ka ɲɛ kama o de la a bɛɛ bi kɛra ala ko hinɛ ka bɔ ne ala yɔrɔ o i nɔgɔyara sahabaw ye ala yɛrɛ de y'o nɔgɔya kira ye ko ni kun kɛra maa dusuba ye bɛɛ kun bɛ boli k'i to yen kuranɛ ko wa Maryama ibnata Imrana lati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kutubi wa kana min alqanitin
ko Mariama mi Imrana denmuso ye ko a jantora ka tafe bolo la an y'an ka ni sanuman fiyara so jɛnɛkɛla ti Ala ka maaba wolo fɔ ni tuubira muso tulonkɛla magasin min clé bɛɛ b'a yɛlɛ jɔnni b'i ka marchandise bila yen clé bɛɛ bɛ se ka magasin min yɛlɛ o sababuya fana kosɔn a ka kari kosɔn Aidara fana y'o jogo de ta Basta la wallahi Ala k'an kun n'an yɛrɛ ye Sirsu Amadane Aidara fana y'o jogo de ta a t'o fɔ a bɛ waso n'o ye ko Mali faama bɛɛ n'ale delila k'a tigɛ ja min ye ko dɔrɔmɛ kelen walima ale nɔfɛ mɔgɔ dɔ ko ɲɛ man di nin ye ko n'o sɔrɔla a ti wajuli kɛ musokɔrɔba ka kari a y'i kari dɛ n'i ma kari n'i kɛra min ye den b'i jogo ta kuma caman na dɛ a b'a ta a y'i kari anw fɛ yan kɔnɔmaya ye traite de ye kɔnɔmaya ye traite de ye parce que an fana t'a jɛ olu fana b'a c'est-à-dire ni min ye kɔnɔ ta ka ban an fɛ a daminɛna dɛ donc n'o bɛna ko dɔgɔtɔrɔkɛ ko daji ko ka nunji ta a bɛɛ suyɛnni t'u sigi buru kala kelen muguji 60 k'o min ka sɔrɔ ka so sira minɛ n'o den ma kɛ maa gosila ye a ma k'a ba ye dɛ o ka ne filɛ cogo dɔ la hasbunallahu ouais mais wulibali don dɛ a ye karamɔgɔw ɲininka Imamul Bukhari fa kɛ Sheikh Bukhari fa bɛ sa don min na a y'a fɔ k'u k'a sɛbɛnni bɔ Imamul Bukhari a fa a ko ale hakili t'a la subuha c'est-à-dire i sigana wari dɔ la a ko subuha pour e b'a faamu i taara tamaro san dɔ fɛ san a k'a bɛ tamaro suma ka k'i kun dɔ bɛ ben i ta de don walima tamaro tigi ta a bɛ fɔ o de ma subuha a ma dɔn e ni ta don a k'ale hakili t'a la n'o dɔrɔmɛ kelen ale delila ka Bukhari balo n'a ye maa o maa joli o joli lamɔna haramu na o tɛ kɛ fɛnba ye bilahi Ala de ka kalenkan don ko fala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malun Ala ko ale yɔrɔman jantɔɲɛnikɛla la ka balaw jigin a kan an baden Shirifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔ o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Shirifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na ni kun y'an ye Burkina Faso Jamiyatu Ansardini tɔnden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma u farala ɲɔgɔn kan ka wajuli kɛnɛ belebele min sigi n'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an ka musokɔrɔba ɲuman ma n'o de ye Aja Basi Tarawele ale min ye an fa n'an karamɔgɔ Asedi Sherifu Usman Madan Haidara ale ka musokɔrɔba ye ni tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnandi ye ka kumakan ninnu waleya an ɲini Ala fɛ an ka jamana n'o ye Mali ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala k'o don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela alonde sega tinya fala ka chideme tenya welela galondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela namara shikolomba uyo tenya welela fala ka chideme tenya welela saraga jugu bomori tenya welela dabali jugu ke muri